Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da o ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. An balimaw, a y'a fɔ tare tare, Agrisip Bamako min ye sannayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ, baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni veterinɛriya kan an ka jamana kɔnɔ, a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen, École supérieure privée des sciences et techniques agricoles, Sotiba, Bamakɔ yan. Min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, baganmara, jɛgɛmɔ, veterinɛriya ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ, i wasa don Agrisip la, u n'u ka système LMD. Ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale, incinération artificielle animale ma, i bɛ se ka taa yen. Minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire, olu fana bɛ se ka taa yen. Min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale, o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agrisip la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw, olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi, i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ, sabula min ye baganmara, jɛgɛmɔ ka taa se veterinɛriya baaraw ma, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn siraw sa, olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la, i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47, 74 98 74 47. Min ye Agrisip Bamako ye, a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba, Stade Malien ale ka ntolaci kɛrɛ kɛrɛfɛ. N'aw taara yen don o don, k'aw bisimila ka ɲɛ. Gilles Jean B Kone, vétérinaire don, wa min ye kalanso in ye, a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona, sabula min ye kalanyɔrɔ in ye, a kalanso a hakɛw dɔnnen don, yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona, u ka kɛ an ma jigisigi ye. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi. N'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn, k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ Dunia la. Hukumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, K'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka batokɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma, o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw, olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani batokɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana, min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu, u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu, a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen, a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mɔpti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mɔpti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence don. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Min ye biennale ye, bi ye a tile duurunan ye, tile duurunan min n'o bɛna bɛn Sudu Baba, n'o ye Moti ye, ale ni Baninko, n'o ye Joyila ye, olu bɛna u yɛrɛ sɔrɔ jury ɲɛkɔrɔ bi ni Ala sɔnna a ma. Waleya minnu fana kɛra Tumutu Albilal Al-Sudan yɛrɛ kɔnɔna, Tumutu dugu kɔnɔna ye, an na an da don o fana na. Livre fala ye biennale kan, o dilanna, an y'o ye, o ye Yamusa Ture ale ka baara ye. O livre yirala maaw la yan. Min sɔrɔla o kɛnɛ kan, an n'o di fala ye. Ko dɔ fɔra an kɔ koyi, n ko muso dɔ tun bɛ ka yaala ka misi di maaw ma. Wa dɔgɔnɔ don han. Ayisata Ɔngoyiba, a bɛ Gindolakaw ka sigi la. Ale de filɛ nin ye ka pick-up 2 fa tewu. N'u ko ko nin troupe bɛ yɔrɔ jumɛn, a bɛ taa yen. A ye Belafaranji kɛ, ka Sarekena kɛ, ka Saramoyi kɛ, ka taa min ye Bajinde. Aa fala, a dun ma, a mana anw fa fɛ yan dɛ. Dɔgɔnɔmuso, a kɔni y'ala ka misi di. Jɛkulu dɔw bɛ yen yan Tumutu, kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Garigandokaw ye, olu fana ye barosigi kɛ fala ye. Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen, seko ni dɔnko tigilamaw ale ni maa mafalenw, n'o ye CNT maaw ye, u y'o barosigi kɛ Tumutu kɔnɔna na. An n'an da don o fana na. Bamakɔ ko IB masayara, AES masakuntigiya ko a dira IB ma, Kapitɛni Ibrahim Tarawele, kununko baaraw kuncɛli la fala ye Bamakɔ yen. Baara minnu kɛra kabini Ibrahim Tarawele nali fo ka taa se jamanakuntigi ninnu ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛli ma, jɔnjɔnw ale ni bonyamasegin olu kɛra u ye, ɲɔgɔlɔnw ale ni baara dɔw fana kɛra seko ni dɔnko tigilamaw fɛ, seko tigilamaw fana kan fala ye, ani jamanakuntigiw ka kulubakaw fɛ yen. Fɛn o fɛn kɛra sommet in kɔnɔna na, an na an da don a la. Nfamara Berete, ale tun bɛ kɛnɛ kan Bamakɔ yen, ale fana na saloli kɛ an ye a koba koba kobaw kan. Farikolo ɲɛnajɛ ŋanaw, u bɛ ɲɔgɔn na tako 35 na Marɔkukaw fɛ yen fala ye. Aa, a bɛ minnu sɛbɛ ma, olu bɛ k'u sɛbɛ jira dɛ. Kununko wɔlɔfɔw, olu ye min kɛ, maa m'o kɛ fɔlɔ fala ye, 3-0. N y'a ye k'a fɔ fana ko min ye bi, Cameroun bɛ don tulon na bi, ani Gabon bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Maa caman sigilen don k'o ntolatan in de kɔnɔ kosɛbɛ. Yan kɔni, ntolatan kelen de bɛ yan fala ye. Jɔnni bɛna taa ni biennale jɔnjɔn ye so Segu tɛmɛnlen kɔfɛ? Tumutu janjo, a bɛna na diya jɔnni na? Na Ala sɔnna a ma, o dɔgɔ duman ye karidon ye k'o tulon kuncɛli la. Nka yann'o cɛ, ɲɔgɔndanw bɛ senna Tumutu Albilal Al Sudan kɔnɔna na bi su in na, ni Ala sɔnna a ma. Min ye Joyila ni Banu Sodubaba ye Moti, olu na ɲɔgɔn sɔrɔ calatigɛbaw olu ɲɛkɔrɔla la. Nin ye an donkan ye k'an to Tumutukaw fɛ yen, kibaruyaw ka se ka olu da aw ma don o don, aw bɛ se k'a faamu cogo min. Kabi kunun sɔgɔma, AES jamanakuntigiw u ka lajɛba filanan, a baaraw daminɛna. Maa min ni sigi kun kɛmɛ k'a kɔnɔ na, ale tun mana kunna sini ko n'o ye Kapitɛni Ibrahim Tarawele ye, a cunna Bamakɔ kɔnɔ kunun. A kunbɛnra Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na. Min ye sɔrɔdasi avion ye, a tun b'o kɔnɔ. Burukinakaw ka jamana ɲɛmaa, a kunbɛnra jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita fɛ fala ye. O bɔlen kɔ sa, min ye jamanakuntigi ninnu ye, u y'u kunda Bamakɔ ale dugu kɔnɔna kan. U yɛrɛ tun bɛ Sotarama de don, u ye Sotarama de ta fala ye, Sotarama jɛman tɛ. Aa, n tɛ nin tɛ faama mɔbili ye dɛ, nka an b'a kɔnɔna ye kosɛbɛ. A na kɛ faama sigiyɔrɔ b'a kɔnɔ. Aa ahan, u kɔni Sotarama jɛman, u donn'o kɔnɔ fala ye k'u kunda yɔrɔ min kan, banki min bɛna na sigi AES tɔgɔ la, o banki o dayɛlɛli, n'o ye kurunbonkarili, u taara o kɛnɛ kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, général d'armée Asimi, Abdramane Tiani général d'armée ale fana ye, ka taa fara Kapitɛni Ibrahim Tarawele kan. Min ye nin waribon in ye sa, k'a nafa bɛna ɲɛ kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jamana saba in ye, u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka musakaw mara, yiriwali baaraw bɛ se ka kɛ n'a ye cogo min. Aluseni Sanu, ni ale y'an ka jamana sɔrɔ minisiri ye fala ye, ale de tun bɛ ka ɲɛfɔli k'u ye banki ale baara la, a bɛna na nafa min ye ani laɲini yɛrɛ kɛkun ye min ye. Banki a m'a sigi fala ye, baara kan ka k'a kɔnɔ cogo min, maaw bɛ minnu ye ɲɛmaaya jɔyɔrɔ, olu kan ka na sigi sigi cogo min, banki yɛrɛ musaka ko bɛna kɛ cogo di, a bɛ juru don cogo di, juraw niyɔrɔ ye mun ye a ko la, ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw AES kɔnɔna fala ye. Nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra Aluseni Sanu fɛ jamana ɲɛmaaw ye. Bandiri min bɛ sa, n'o kun dulonnen don yɔrɔ yɛrɛ tɔgɔ la, jamanakuntigi saba ye o fini jɛmannin o ta ka bɔ yen, k'a ye k'a jira sa k'a fɔ ko min ye farakuru sanfɛla fala ye, a sɛbɛnnen don ko bidonya in na, n'o o ye décembre kalo tile 23 ye, Bamakɔ yan, BICID AES ale dayɛlɛla maa min fɛ sa, o ye jamanakuntigi min ye Asimi Goyita ye, Ibrahim Tarawele ani Abdramane Tiani. A kɛkun ye min ye, o fana bugunnatigɛ bɛ a la fala. O tilalen k'o la, min ye télévision AES ye, u taar'o fana kurunbonkarili kɛ. Salifu Sanogo, ale min ye coordinateur provisoire ye, ale ye ɲɛfɔli o don dɛ. Maa maa talen don télé AES na fala ye, kudayi tɛ dɛ, kalo 6 baara de dilen d'u ma yanni jamana tɔw ka maaw ka don a la. I y'a faamu? Ɔhɔ, a bɛ maaw ɲɛna ko nin ye on fini, on pas commencé, on 6 mois yaasa maa kuraw ka ta ka se ka baara kɛ. Donc télévision in, yaasa nin jɛrɛ in yɛrɛ ka se ka kɛ sa, Salifu Sanogo, ale ye ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigiw ye baara minnu kalifar'u la yanni ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan. O la sa, min ye an ka sotarama jɛman tigilamaw ye, fala ye, u ye yen bila pewu k'u kunda Bamakɔ CICB ale kan. CICB min ye yen, maaw bɛɛ lajɛlen kun sigilen don k'u kɔnɔ, sabula lajɛba filanan in a dayɛlɛli baaraw, olu tun bɛ senna, kun kan ka kɛ yen. Yaasa ka se ka o baara dayɛlɛ kɛ sa, jamana ɲɛmaaw, olu y'u bolo fa k'a to san kelen baara bannen kɔfɛ, min ye général d'armée Asimi fɛ, ko ka na bugunatigɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ baara bɛna sigi sen kelen min kan. O la sa, AES ɲɛmaabaw, olu yɛrɛ kɔni caman kun sera kɛnɛ in kɔnɔna na ye ka ban, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye général d'armée Asimi ye, ale ni Abdramani Cani, ka taa fara Ibrahim Traoré kan. Olu nana sɔrɔ sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fara pewu. Min ye CICB soba ye, n'o ye Jeliba Sisoko tɔgɔlaso ye, fala ye, maa bɛɛ lajɛlen k'u donna k'i sigi ka ban. Calatigɛ jɛkulu ɲɛmaaw, Mali premier ministre, min ye AES gouvernement maaw nalenw ye, u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. An ka cɛkɔrɔba Jɔnkunda Tarawele, a fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na, fala ye. Min ye lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kuma kɛnɛ kɔnɔna na. A yira sa k'a fɔ ko baabu kɔni daminɛna yɔrɔ min, min ye Ibrahim Traoré, Burkina Faso, ale ye kuma ta, fala ye. A ko bi ko min ye AES jamanaw ye, k'u fo k'u waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri la, ko nka k'an k'a bila an kunna, fala ye, i bɛ n'a ka finmanko ti ban koyi. A ko ko fɛn wɛrɛ finman kun b'an kan tuguni, ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye, k'an bolo di ɲɔgɔn ma, k'an k'an cɛsiri kosɛbɛ, ko n'an ka bɛn ka saba, n'an ka sera ka bɛn ka fara ɲɔgɔn kan, k'an ka kuntilennaw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen, ko ni Ala sɔnna a ma, ko min ye ko in ye, a na tɛmɛ. A ko ko n'o bɛ kɛ, a deguntan tɛ. Maa minnu b'a fɛ ka farafinna an fanfɛ bolo ale warankata pewu, u ɲɛsinnen don min ma kɛrɛnkɛrɛn na, o ye cɛncɛnfuga jamanaw ye. Ibrahim Traoré ko maa minnu bɛ bi, n'olu t'a fɛ k'o ko in ye, n'olu ɲɛ tana kɛ an ka jamanaw ye, u ye maaw sugandi k'olu bila kunnafonidiw la, jamanakuntigiw b'u kɔ, jamanakuntigi dɔw bɛ yen, olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen o ma. A ko a maa ninnu tɛ siran wa i bɛ ma yen dɛ, k'u cɛ ka jugu. A ye fɛn f'u ma, fala ye, da tɛ se k'a lakali. Min ye ale tilalen, kuma dira Abdramani Cani ma. A ye hakilinajigi kɛ AES sigicogo la olu yɛrɛ fɛ yen, min ye san 2024 ye, Ɲame juillet kalo tile 6, baara mun kalifara o hukumu kɔnɔna na, a ye jira olu sɛnɛ kan. A y'a yira sa k'a fɔ ko bi kɔni ye kiimɛli kɛnɛ ye, bi ye kɛnɛ min ye baara kuradaw olu bolodali kɛnɛ o ye. O kɔfɛ sa, yaasa ka se ka kuma yɛrɛ dayɛlɛ, min ye général d'armée Asimi ye, ale ye kuma ta. Baaraba minnu kɛra, n'o kun sigilen don siginiden saba kan, min ye wolomasiri tabaw ka ko ani lakanako ye, ka taa se jamanaw ni jamanaw cɛ wɛrɛ sira ɲɛnabɔko ma, yiriwaliko ta na sira fɛ, baara kun kalifara ale ma san kelen kɔnɔna na AES ɲɛmaaw fɛ. A ko bi ko AES jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ kuma kumacogo kelen na diɲɛ seleke naani, maa bɛɛ lajɛlen AES lakodɔn, lakodɔn sɛbɛnw kan ka taa yɔrɔ yɔrɔ, baara kan ka kɛ yɔrɔ yɔrɔ. Asimi ko o kɛra ale ka waati kɔnɔna na. Banki sɔrɔko ta nasira fɛ, o sera ka sigi sen kan. Passeport biométrique ale ni carte d'identité biométrique, olu bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kan. Min ye arajo so ye, télévision so ani kunnafonidilaw, olu ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma, k'o fana sera ka kɛ tare tare ye. Asimi ko min ye jamanajɔ ye, i b'i ta kɛ, i bɛ taa, maa wɛrɛ bɛ na. Fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sa ka bila ye yaasa maa kura min bɛna fala ye, n'o kan k'i ɲɛsin o ma AES bankun kan, o ye tɛrɛnko ye, o ye pankurunko ye, o ye ka jamanaw kolosa ɲɔgɔn na yaasa a baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, général d'armée Asimi, a ko sira ka jan, nka min ye AES ye, wulicogo t'a la, cicogo t'a la, ale de bɛna na to yen. Jamana saba ye, u bɛna u ka kuntilennaw, u ka miirinaw an'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw, k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ bɛn ni kelenya ani ɲɔgɔn faamu o hukumu kɔnɔna na. U tilalen k'o la, fala ye, u ye kuma ɲɔngiri. Kuma ɲɔngirilen, u taara Kulubakaw fɛ yen. Min ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la fana, a yira k'a fɔ yen, fala ye, yɔrɔ dɔ tun bɛ yen, u y'o lakurakuraya. Min ye an ka karamɔgɔba dɔ ye, n'o ye professeur Kamara ka ye, Umar Kamara, ale min ye conservatoire directeur ba ye, fala ye, ale ye jaw dilan, ja minnu bɛ tali kɛ an ka seko ni dɔnko ŋarabaw la, min bɛ tali kɛ musow ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la farafinna kɔnɔna na, min bɛ tali kɛ hali AES yɛrɛ ɲɛmaa saba, olu bugunnatigɛ fana bɛ ja ninnu na. A ye ɲɛfɔli kɛ jamana saba maaw ye k'a yir'u la sa k'a fɔ musow ye kɛlɛ min kɛ, musow ye wulikajɔ min kɛ, musow ye cɛsiri min kɛ, ale ka kuma bɛ tali kɛ o la. Wa bi min ye muso tɛ se ka to kɔ, an ka seko ni dɔnko sigilama muso minnu b'a la Falayi, o ye Siramori Jabate. Maaw ɲɛ sera ka da ale bugunnatigɛ kan. Min ye Fanta Danba filaw ye, olu bɛɛ lajɛlen b'a la ka taa se ko ni Kumare ma. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye maaw ye minnu ye muso ye n'u cɛsiri kosɛbɛ. Ja in kɛrɛfɛ fana, i bɛ ka taa se Asimi ani Cani, olu fana bugunnatigɛ bɛ yen. Salifu Keyita ni ale an ka Sɔrɔfo Kɔnɛ n'a tɛ kofɔ maa ye, ja dɔ fana kɛlen don ale fana kan. Jamanakuntigi saba ninnu kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ ka faamuyali kɛ ko la, k'a jira k'a fɔ sa ko min ye nin baara in ye, ko a ɲɛna. Falayi, u tilalen k'o la, min ye Asimi a ka dunan filaw, a taar'u bisimila Kuluba salle de banquet kɔnɔna na. Salle de banquet la sa, min ye lajɛ min tun bɛ yen, o ye chancellerie, n'o ye maa min bɛ jɔnjɔn di Mali kɔnɔ Falayi, jɔnjɔn min ka girin ni jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen ye, n'an b'a fɔ ma ko grande croix. Asimi y'o ta k'o di Ibrahim Traoré ma, ale ni capitaine, ale ni général d'armée min ye Abdramane Tiani ye. U ka baara kɛ ko ɲuman, bolodi ɲɔgɔn ma, ɲɔgɔn faamu, AES ka taali ɲɛ o hukumu kɔnɔna na, ani baara minnu sera ka kɛ, u ye jɔnjɔn ninnu d'u bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ sa Falayi, jamanakuntigiw yɛrɛ, u ye u nɔfɛmaw, u n'olu jɛra ka baara kɛ, baara min bɛ yen n'o bɛ f'o ma sa ko travail séance de travail. O bannen kɔfɛ, u saba u ye so datugu ɲɔgɔn da la Falayi. Min fɔra yen, o ma fɔ maa ye han. O de bannen pewu, an taara, u taara tilelafana dun, an kun tɛ Falayi. U taara tilelafana dun na. Tilelafana dun bannen, i bɛ n'a ka Mali bandiri belebele min ye Abdramane Tiani n'a ka Mali bandiri terreur ye, sotaramani taara jɔ. Falayi, an kan ka taa sotarama ɲini Bamakɔ han. A bɛ sɔrɔ, a bɛ sɔrɔ fo n'an ye Kulubakaw k'an teri ye sa dɛ. Sotarama jɛman Bamakɔ kɔnɔna na kɔni, an famana k'o ye dɛ, binkɛnɛma an b'o dɔn. Jamanakuntigi sabaw, u nan'u ka sotarama jɔ CICB da la Falayi. U jiginna ka bɔ a kɔnɔ kelen kelen. Maaw balila k'a ye Mali drapeau a bɛ IB disi la koyi. Min ye Mali jɔnjɔnba in ye, o fana bɛ Abdramane Tiani ka munumunu CICB ale kamanfɛn duman fɛ, ka denmisɛn minnu bɛ yen ani maa minnu nana ka n'u lajɛ, k'olu sɛbɛkɔrɔ fo. O kɔfɛ sa, u ka sɔrɔ ka don soba in kɔnɔna na, baara kuncɛli k'o daminɛ. Kuncɛli hukumu kɔnɔna na Falayi, min ye Mali jamana minisiri min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna, Ablaye Diop, ale ye kuma kuncɛ kuma ta fo fɔlɔ kɛ. A ye foli ni tanu ka ɲɛsin Asimi ma, baara minnu kɛra a tile la, ka ji da olu kan. San kelen kɔnɔna na, AES sera ka baara min kɛ, ka lakodɔnni minnu kɛ. Ale kɔfɛ, min ye Nizɛrikaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye, Yakubu Sangare, o fana ye kuma ta. O kɔfɛ sa, min ye Tarawele kɛ ka bɔ Burukinakaw fɛ yen, o fana ye laseli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ baara mun sera ka kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan, jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ni yiriwali gun kan Asimi ka waati la. U y'o fɔ, nka u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tun kan ka sigi sen kan AES lakodɔn na, n'a dɔnko sɛbɛnw na, n'a ka se ka lakodɔn, ka se ka baara kɛ diɲɛ fan 14, k'o sigira sen kan. Jamanakuntigi sabaw, waati min bɛ ni bɛɛ kun sigilen don k'o kɔnɔ, jɔnni bɛna na bila général d'armée Asimi nɔ na Falayi, u sinna k'a fɔ ten ko Ibrahim Traoré, min ye Burukina jamanakuntigi ye. Asimi ye drapeau n'a maɲɔgɔlɔn bɛɛ lajɛlen di ale ma. O la sa, IB kɔni ye kuma ta. A y'a yira sa k'a fɔ ko baara b'u bolo, baara min bɛ yen, ale b'a daminɛ ni taasibila ye ka ɲɛsin Asimi ma. A ye cɛsiri min kɛ, ka wulikajɔ min kɛ, ka baara min kɛ, faamuyaliko ɲuman ani ka se ka kow kun o ɲuman kɔnɔna na, ko o kɔni o diyara ale ye. IB y'a yira sa k'a fɔ ko jamana saba in, ko foyi tɛ se k'u fara tuguni wulikajɔ ni cɛsiri, ko k'u jija ko wa ko an kana an jigi da maa kan dɛ. N'an b'a fɛ k'an ka yiriwaliw kɛ, an b'a fɛ ka cɛsiriw kɛ, k'an k'an jija ko ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Asimi ka kuma kuncɛ la, a ye bɛɛ lajɛlen fo baara kɛcogo ɲuman na AES ka nin jɛrɛ filanan in sigili la kɛnɛ kan. A ko sa ko min ye AES kɔni ye, ko politiki b'an kun k'a dɔɔni, seko ni dɔnko b'an kun k'a dɔɔni, diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na, bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na AES dɔn. Banbancɔlen jugawale kɛbaaw ka kɛlɛ, k'u na fɛɛrɛ sɔrɔ o la. A ye jamanakuntigiw fana fo u ka bonya, u ka makama an'u ka ko faamuya ko ɲuman, ani Bamakɔ yɛrɛ jɛrɛ labɛn ko cogo ɲuman. A y'o fɔ Falayi, ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin u ma. O la sa, anw tun tɛ Bamakɔ, nka min ye Famara Berete, yamaruya dira ale ma, ale ye sɛbɛn sɔrɔ yaasa Jani tɔgɔ la a ka ye nin ko in cɛma. A ye min sɔrɔ, an ka jɛ an ka taa Bamakɔ, an ka o lajɛ ale fɛ. Kabi tɛnɛ desanburu kalo tile 22 ka taa bila tarata desanburu kalo tile 23 la, Bamakɔ kɛra jigiya dugu ye ka sanga ni AES jamana ɲɛmaaw ka jalajɛba tako filanan baaraw ye. Dunanbaw ye kunbɛli cogo ɲuman sɔrɔ i n'a fɔ jatigiya ye maliyɛn taabolo ye cogo min na. Kɔfɛ baarabaw daminɛna AES jabaraniso, AES waribon ninnu bɛɛ lajɛlen kolobon karila. Jamana ɲɛmaaw ka jalajɛba in ka sɔrɔ ka nun don Mali jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita fɛ ka fara a balimakɛw kan. U bɛɛ lajɛlen ye dantigɛli girimanw kɛ minnu bɛ tali kɛ jɛkulu ka laɲiniw na, lakanako, jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko ani ɲɛtaa kuntalajan. Ɲɛmaaw ka jalajɛba in kɛnɛ kan, jamana kɔnɔdenw ma to kɔ. Kabi kunbɛliw fo ka taa se baara kɛ waatiw ma, malidenw, burukinakadenw fo ka taa se nizeriyɛnw bɔra ka caya i n'a fɔ dakɔnɔɲin ka t'u ka kɔkɔrɔmadonni ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa sabaw ka hakilina ɲumanw ma, o hakilina minnu bɛɛ lajɛlen bɛ AES jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de ka ɲɛtaa siraw bɔ. Nisɔndiyalen don k'a fɔ bi an ka jamana saba ɲɛmɔgɔ u ye kuma min fɔ, a bɛ jigi suma kuma fɔ k'a yira k'a fɔ u bɛ ka fɛn fɛn fɔ bi de ye anw jamanadenw ka hakilina de k'a fɔ bi, k'a yira k'a fɔ bi an ka ɲɛmɔgɔw u ni jamanadenw hakilinaw de ye kelen ye. Wa an bɛ sa an ka jamana in de ka d'a kan bi na anw ka jamana, n'an ma wuli k'an jɔ an yɛrɛ ye, k'an sinsin an yɛrɛ ye, maa si tɛna anw dɛmɛ. U y'a yira k'a fɔ an ka jamana in a kuma tɛ lakali yɔrɔ si la, a bɛ kɛ jamana saba in de kɔnɔ, soit Mali, Burkina, Niger. Nata ye min ye, c'est que vraiment u ye kuma minnu fɔ, o bɛ don mɔgɔw kolo la. U bɛ kɛlɛ min na, Mali ko kɛlɛ tɛ, Burkina ko kɛlɛ tɛ, Niger ko kɛlɛ tɛ, Afrique ko kɛlɛ de don. Donc mɔgɔ mɔgɔ n'i ye africain ye, u ka kuma bɛ don. Vraiment, je suis très heureuse, a diyara n ye kosɛbɛ. An ka président bɔra ka baara minnu kɛ, a y'olu fɔ sisan, olu ye baara ɲumanw ye. An ka kan ka an maliyɛnw, an ka kan k'an jija, an ka kan ka bila bɛɛ ɲɛ. An fɔlɔ de ka kan ka wuli parce que nin ko in daminɛna, je crois que a daminɛna Mali de la. Nin ye koba de y'an bolo bi, voilà, parce que tubabuw b'a fɔ ko embryon, c'est à dire AES filɛ nin ye, AES ye Afrique ka unité embryon de ye quoi. Ah, et la souveraineté de l'Afrique, ça va commencer par l'AES. Donc Afrique ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ bɛna daminɛ, comment on appelle, AES de la. Voilà, donc an y'an ka ɲɛmɔgɔw ka discours lamɛn sisan, vraiment a discours ye an jigi fa. Mɔgɔ caman bɔra ka soutenir AES lo, sinon ni yɛrɛ n bɔra Burkina Faso ka na Mali la cérémonie la, mais vraiment an k'a ye malien mɔgɔ bɛ yen, Burkina mɔgɔ bɛ yen, Niger mɔgɔ bɛ yen, radio AES an ka sɔrɔ, télévision AES an ka sɔrɔ, banque AES, que Ala ka k'a dɛmɛ. Anw bɛ min kɛ, la population de l'AES, o ye k'u soutenir u bɛ lancer min kan pour que an bɛ se ka avancer. C'est à dire que bi i tɛ se ka danni kɛ k'i bɛ o tɔnɔ sɔrɔ bi. I bɛ foro labɛn de ka danni kɛ, sini i b'a tɔnɔ sɔrɔ. O bɛ se ka k'e ɲɛna walima a bɛ fɔ i kɔ. Donc il faut que bɛɛ k'o de bila a kunna, AES peuple bɛɛ lajɛlen, c'est à dire an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka baara kɛ. En tout cas, nin président saba in bɛ fɔ parce que c'est pas évident, c'était quelque chose pour moi pas possible, hein. Il y a un moment, ne kun hakilina la a tɛ se ka kɛ, mais ils ont fait, il faut le reconnaître, parce que président minnu bɛ kariya k'i jɔ k'i bɛ jamana kɔnɔdenw ka hakɛ ɲini, o président n'i y'a jɔ 100, 1 de bɛ sɔrɔ a la. Donc o fana foli bɛ kɛ nin président ninnu ye. K'a yira Afrique bɛɛ la, k'a yira monde entier bɛɛ la k'a fɔ bi an kɔnɔ an y'an yɛrɛ sɔrɔ, parce que discours minnu fɔra bi, o kɔrɔ ye de ko an tun bɛ kɔrɔlen, an tun bɛ minnu kɔnɔ, u ye fɛn mun imposer an kan, u nana ni u ka modèle mun ye ko an ka o sira in de ta, fɛn ye démocratie ni fɛn kuntan ninnu. Bi de dɔn an ka trois chefs d'État ninnu y'u kanto kɔnɔ bi kɔni a banna, Afrique y'a yɛrɛ ta. Donc ni fɛn fɛn nana ni a problème de don, an bɛɛ ka problème de don. N'an b'a fɛ ka solution ɲini, an bɛ solution ɲini en tant que africain, mais olu ka ko tɛ tuguni. Donc ça veut dire que rupture totale de kɛra an ni tubabu ninnu cɛ, notamment la France. Bon, ne tɔgɔ ko Clément Tieni, ne bɛ bɔ Burkina Faso, précisément Zibaso mara la. Bon, AES kɔni ka d'an ye kosɛbɛ. Jamanadenw ka kala ɲɔgɔn na, jamana saba de ka kala ɲɔgɔn na, siraw ka dayɛlɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, bɛɛ ka na an ni ɲɔgɔn cɛ, ani an ka se ka hɛrɛ sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ. Hɛrɛ bɛ sɔrɔ cogoya min na jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ, an mago b'o de la. An ma wɛrɛ la k'a fɔ baaraw kuncɛli la, AES jamana ɲɛmaaw ye dannaya da Burkina Faso jamana ɲɛmaa Kapitɛni Ibrahima Traoré kan ka AES ɲɛmaaya di a ma san kelen kɔnɔ. Bolonɔbilaliw, bɛnkan sɛbɛnw na folikanw, fo ka taa se ka bɛɛ wele cɛsiri ni wulikajɔw la, olu kɛra ka kɔrɔfɔw kuncɛ. Mali Culture 2025 sera. Bɛɛ ka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Maliba kɛra anw ta. Ɲinan kɛra an ka san ye. Bɛɛ ka wuli k'i Ko so dɔn, yiri dɔn, maa dɔn, yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ. Yɛrɛdɔn ani faso dɔn ani ka kokɔrɔw dɔn k'u dɔnkɔlakari, biennale ale y'o sunba ye. Min ye bi kalo in tile 24, o ye biennale tile 6 ye fala ye. An bi yan kabini kalo tile 18, bi su in na baabu bɛna na kɛ. Nka yan'o cɛ, biennale hukumu kɔnɔna na, min ye Yunusa Ture ye, ale ye gafe bɔ, gafe min biennale ko sugo don wa tiɲɛ de don. Ale ye tariku kɛ ka laɲinini kɛ min ye biennale yɛrɛ nana cogo di kabini Baba Modibo tile fo ka na se Asimi tile ma, gɛlɛya minnu yera a kɔnɔna na, falen falen minnu donna k'o kɛ bataki ye yaasa maaw bɛ se ka kɛ k'u maa mago ɲɛ cogo min. Kɛnɛ in kan sa, min ye contrôleur principal de police Bakun Kante, n'ale ye Tumutu gouverneur ye, ale tun bɛ yen. Maa mafalenw caman taara ale ni CNT maaw gafe in ka baabu sigi a kan, hakilina min bɛ maaw la, miirina min bɛ maaw la Tumutu yɛrɛ biennale o hukumu kɔnɔna sira, hakilina kura minnu sɔrɔla, maaw y'o fɔ ko yaasa bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn, o bɛ se ka siri tu cogo min na. Min ye livrutigi ye, k'a k'o fara a boloda la siɲɛ wɛrɛ n'a bɛna na gafe wɛrɛ kɛ, a k'o dɔn. Yan bɛn ni kelenya ko kuma, o bɛ senna hali bi. Jɛkulu min bɛ yen sa, n'o ye kabilatigibaw ye ka bɔ Gundam marabolo la, olu y'u fara ɲɔgɔn kan ani CNT maaw fala ye ka barosigi kɛ ani hakili jagabɔ. Garigandokaw, olu ye welewelemada bila k'an bɛɛ ka na an ka bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn, sigi bɛ se ka diya cogo min na. Min ye Garigandokaw ye Kidali, Bamakɔ, ale ni turupu wɛrɛ minnu bɛ yen, n'olu bɛ Bajindekaw fɛ yen fala ye, u y'an bɛɛ wele jatigiya hukumu kɔnɔna na sa, k'an ka na ka na baabu kɛ. Baabu in ye tali kɛ mun na? O ye cɛfɔ ni kanbɛn, bɛn ni kelenya, wolomasiri tabaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen fɛ k'i jeniyɔrɔ fin. Kabilatigi minnu nana ka bɔ Garigando, olu sen yera baabu in na. U y'a jira k'a fɔ degun min bɛ olu kan bi, gɛlɛya min b'olu kan bi, armée ye dɔ bɔ a la, nka halisa u b'a ɲini ka se ka dɔ fara o kan. An ka kuma ɲɔgɔn fɛ, a kana dan biennale dɔrɔn ma, maaw ka ɲɔgɔn ka nimorow ta ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ. CNT maaw ka dayɛlɛ, u ka gɛrɛ maaw la. Min ye barosigiw ye, u ka to ka olu kɛ, u kana zolonw da sigidaw la ka kuma maaw fɛ, ni maaw bɛ se ka ɲɔgɔn hakilina sɔrɔ cogo min, degun min b'u la, ka se k'o bɛɛ lajɛlen fara cogo min na. Fala yen fana ko kuncɛtɔ, an y'an da se han yan kɔni, sogo b'an faa o. Aa, i da yɛlɛ, i da tugu ko ni sogo in minɛ fala ye, e yɛrɛ ko k'e tɛ sogo ko la tuguni. O n'an bɔra yen, biennale ale gwaba min sigilen don, n'o y'a sugu ye, an ka don ale kɔnɔna na, ɲɛnajɛ min bɛ yen ani ko bɛ cogo min burudamɛw ka gwa kɔrɔ la, an ka taa yen. Yaasa ka dunanw fana biennale hukumu kɔnɔna na, min ye Ayisata Ɔngoyiba ye, ni ale bɛ Gindolakaw ka sigi la Falayi, ale kɔni ye baseni fa tewu sogo jeninen mɔko ɲuman na ka yaala. Min ye maa minnu nana k'u ɲini, troupe minnu bɛ yen n'o ye Duwanzakaw ye Falayi, dɔ dira olu ma, ka dɔ di Gawo ma, ka dɔ di Segu ma. Min ye Narakaw ye, olu bɛɛ lajɛlen a ye munumunu saalo kɛ. A ko nin de y'ale se, ale yɛrɛ ye dɔngɔnɔ ye, nka a sigiyɔrɔ bɛnnen don yan ma. Min ye a cɛla ye, an balimamuso in ko a ye nin kɛ balimaya ni sinjiya bolodi ɲɔgɔn ma, yaasa an bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka ɲɔgɔn dɔn. Barow kɛra kɛnɛ kan, Tumutu yɛrɛ tariku bɔra kosɛbɛ, ɲɛfɔli kɛra maakɔrɔw fɛ, kin dɔw sigira cogo min, Tumutu daminɛ n'a bilama a bɛ cogo di, Tumutu ka laɲini ye min ye, min ye maaw ye denmisɛnninlakaw olu bɛ se ka bilasira cogo min. Kuma fanba ale ye taliko la. Falayi, sogo dunnen k'a ban, bɛɛ ye bonyamasegin kɛ Ayisata ye, ko min ye nafolo ye a taara min na, ko Ala kan'a lankolonya, Ala ka caman wɛrɛ nɔgɔya a ye, biennale wɛrɛ a ka nin ka o bɛ kɛ min Ayisata ka se ka taa an sɔrɔ yen. N tɛ biennale janjo a ko ma nɔgɔn dɛ. Yaasa ka se ka faamuyali kɛ ko la sa, a kɔni ko nin ko in ale se n'a damayira ye nin de ye. Tumutuka bɛɛ bɛ k'i se kɛ cogo min, an balimamuso ko nin de y'ale se ye, nin saga damadɔni ka se k'o di Duwanza, Gawo ni Tɔnbɔkutu ma, olu ka se k'o kɛ u ka surafana ye. Kununko o de baara kɛra Falayi kunun surɔ, o tun ye ɲɔgɔndan su duurunan ye. Su duurunan in kɛnɛ kan sa, marabolo min tun bɛ yen, o ye fila ye, Menaka ale ni Kidali. Nin bɛɛ lajɛlen ye Kidali ni Gawo ye, sabula ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra Gawo la. Falayi, min ye ensemble instrumental ye, Menakakaw y'u ta daminɛ n'o ye, bɛn ni kelenya, o dɔnkili dara tamasɛkikan na, nka dɔn ma bɔ foyi fɛ. Ɲaamɛ dɔn ale ni berela dɔn ani bamurula dɔn, o kɔni cayara la kosɛbɛ. Canajanw, n'o ye musow ye, olu fana tun bɛ dɔn in senfɛ koyi, u y'u pan k'u puruti. Min ye kuma fan caman ye Falayi, n'o fɔra tamasɛkikan na, a bɛnma yɔrɔ a n'a kɔlɔlɔ ni kɛlɛ kɔlɔlɔ ye minnu ye ani kɛlɛ degun ye mun ye, u y'olu fɔ bamanankan na maaw ye. Tumutukaw olu ka kɛnɛ kan yan biennale hukumu kɔnɔna na, min ye ntolaci kɛnɛ Baba Alikeyiru kɔnɔna na, min ye Menaka ye, a ka bɔko filanan o kɛra sa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka ɲɔgɔlɔn ye. Ɲɔgɔlɔn in sa, ale bɛ tali kɛ mun na Falayi? Fan fila de tun bɛ ɲɔgɔn na koyi. Maa minnu bɛ yen bi n'olu ko ko furancɛla fanga ko a nana k'a ye baara ɲuman kɛ, ani minnu bɛ yen n'olu bolo salola ka bɔ baara la waati dɔw la. Min ye maa minnu bɛ yen n'olu bolo bɔra baara la, olu kɔni maa duuru, u y'o de bila kɛnɛ kan: ekɔli karamɔgɔ muso kelen, min ye denmisɛnnin dɔ min tɛ baara la, politiki monsieur madame le maire, o tun bɛ kɛnɛ kan, min ye dugudenw olu ka maa fana tun bɛ kɛnɛ kan. Calatigɛ kun kɛlen don maa fɛ sa min bɛ to ka fan fila bɛɛ lajɛlen dalaminɛ ka se ka kow tilen. Min ye politikimaw ye, u k'olu gɛnna, olu bolo bɔra baara la. Dunko juguya ni yuruguyurugu bɛ di bi bi na an ka jamana kɔnɔ. Min ye fusamanciyaw ye, o bɛ dibi na jamana in kɔnɔ. Bɛɛ y'a o dɛnna kɛrɛfɛ, kuma ka se ka kɛ kannabila ye, o bɛnna kɛrɛfɛ. Min ye parti politikiw cira, min ye constitution yɛrɛ, o bɛɛ lajɛlen cira. Sɔrɔdasi kelen tun b'a la, han, sɔrɔdasi fini tun b'o la. O ko ko u ye baara ninnu kɛ kun min na, ale fana y'o ɲɛfɔ, ale bɛ k'o lafasa. Min ye syndicat maaw ye, olu ko ko ekɔli tora sen sabara kɔnɔ. Faamadenw olu ka ekɔli, o bɛ ka sinsin, fantandenw ka ekɔli bɛ ka ci. Ekɔliso bɛ se ka wuli ka jɔ cogo di? Hali minnu bɛ fanga la, olu bɛɛ lajɛlen ka segin faso ka ekɔliso la, o y'ale ka laɲini ye. Mɛtiriw ka se ka kalan kɛ, kalan min b'a to denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ. Syndicat tigi ale ni kamalennin min bɛ yen n'o tɛ baara la, olu kɔni ko k'u ɲɛ jɔlen don ninnu na koyi, olu ɲɛ suma man di. Baarakɛbali togoni na, min ye dusumango o tɛ fa togoni na. Kamalen a da fiɲɛ bɔ cogo man ɲi, a wuli o wuli, ninnu ma foyi kɛ. Dɔ farala dunko juguya ni yuruguyurugu kan. Min ye baara sɔrɔbaliya bɛ yen halisa, jamana nafolo bɛ ka kumaniya, fusamantiyaw bɛ kow la. Maa min bɛ yen bi n'i ka surun sɔrɔdasiw la Falayi, ko olu de bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ, olu mana ko min kɛ k'o de bɛnnen don. Maa si Menaka pièce don, han, n jɔn k'a pereperelatigɛ dɛ. Ahan, a bɛ Menaka pièce de kɔnɔ dɛ. Ko min ye fusamancɛw bɛ senna hali bi, ɲɛnawoloma bɛ senna, min ka di min ye o b'o kɛ. Fanga bɛ minnu bolo bi, u bɛ k'u sago kɛ. Politikimuso in Falayi, a fana kumana, a ko u y'olu gɛn, a ko bɛ cogo di bi? U y'olu bolo bɔ baara la, a ko bɛ cogo di bi? Ko jamana si tɛ yen min bɛ se ka to i kelen na, yɛrɛma hɔrɔnya ka sɔrɔ ka to dusubaya la, k'o tɛ se ka fosi ɲɛ, ko f'i ni maaw ka kuma. Sɔrɔdasikɛ bɛ kuma ta, a ko olu nana sɔrɔ jamana man ɲi, jamana cilen, jamana tɛ sen kelen kan bi. Diɲɛ kɛlen don ka Mali bonya, min ye a farajɛla jamanaw k'olu fana bonya. AES sigikun ye min ye k'o ɲɛfɔ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko tiɲɛ don, degun bɛ yen, nka min ye joli tɛ suma nɛn kan, baaraw kan ka kɛ cogo min na, ko politikimaw k'o faamu. U ma gɛn, nka n'Ala sɔnna a ma, ni kow basigira, u nana don kow kɔnɔna na. Falaye, caciri bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min, nin fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ko kelen ma koyi, k'u ka sɔrɔdasiw dɛmɛ k'u sinsin u ka se ka baara kɛ, sabula politikimaw yɛrɛ de da b'a fɔ kɛnɛ kan, min ye muso in ye, k'u ye min kɛ, ko olu ma se k'a ɲɔgɔnna kɛ, k'u ka ɲuman ka lakodɔw ye, k'o tun bɛ ko la, o tun tɛ se ka kɛ olu tile la, ko ninnu sera k'o bɛɛ sigi sen kan, ko wa ko min ye ko ye, ko k'a to sɔrɔdasiw bolo, a bɛ kuncɛ ni min ye, Asimi ladege dɔ, u bɛ fanga d'a ma dɛ. Ɔhɔ, u b'a investi k'a sigi jamanakuntigi place la. A yɛrɛ kɛlen don ka i labɛn i ko Asimi bɛ musarini d'a nun na cogo min. Menakakaw ka caciri kɔnɔna, k'a kɛkun ye min ye, an bɛ waati min na sisan, jo ni jalaki kana ɲini an k'an ka jamana ɲini fɔlɔ, an ka bɔ degun kɔnɔna na. N'an tilar'o la, an na se ka baara wɛrɛw kɛ. O kɔfɛ sa, Menakakaw, u ye nana n'u ka dɔn ye tuguni, n'o o ye a bɛ fɔ min ma sa ko danse traditionnelle. U y'o kɛ k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ. Menakakaw ka solo de chant fana, Falaye, o bɛ tali kɛ cɛfɔ ni kanbɛn na, baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka kɛ ni AES kɔnɔna ye. An y'a ye o fana na, u nana ni jaw caman ye. Min ye Menakakaw, u y'a kuncɛ n'u ka laadala dɔn ye. Laadala dɔn ale ni Kidali ta man jan ɲɔgɔn na dɛ. Kidali fana ka laadala dɔn ni Menaka ta, u man jan ɲɔgɔn na. O kɔfɛ sa, Kidali nana yɛlɛ kɛnɛ kan, Falaye. Kidalikaw, olu fana y'a daminɛ n'u ka ensemble instrumental ye. O ka kuma bɛ tali kɛ min na, o fana ye bɛn ni kelenya ye. Solo de chant, o dar'o kan, o fana ye bɛn ni kelenya ye, lafiya bɛ se ka na cogo min na, baara bɛ se ka kɛ cogo min. Min ye Kidalikaw ka ɲɔgɔlɔn ye, ɲɔgɔlɔn ye, ale kumakan ye min ye, ko tɛnden ka laselikan. Tɛnden ye, Falaye, ale ye fɔliminan ye, o dɔnnen don kosɛbɛ Kidali n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na Kidalikaw bolo, yaasa ka se ka kuma lasurunya. Min ye tɛnden ye, u kɔni kɛlen don k'ale ta sa k'ale kɛ fɛn ye, fɛn min bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, an ka laadaw, an ka taabolow, an ka tabiyaw, an ka kow dilancogo bɛɛ lajɛlen ka se ka taa seko ni dɔnko la cogo min. Kuma tɛ, ɲinan ye seko ni dɔnko san ye. O hukumu kɔnɔna na sa, min ye Tomota ye, ale de kɔni ye Kidali troupe ɲɛmaa ye. Baaraw bannen, an ye kuma di ale ma. Kidali bɔra ni mun ye? Kidali tun bɛ fɛ ka mun lase? An ka Tomota ale lamɛn, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali troupe ɲɛmaa ye ale ye. An tun b'a fɛ ka vraiment ka an ka denko ni senko Kidali région ta yira Mali fan bɛɛ, parce que région fɛn bɛɛ fɛn bɛ min na, a bɛ na n'a ka denko ni seko de ye. Donc an nana n'o de ye pour que ka Kidali ta yira. O fana min y'an sinsin k'a yira, parce que an ka président de ko 2025 année de la culture ye. Donc an ye fɛn fɛn min kɛ, an y'a kɛ culture kɛ, c'est pour que an ka bɛn, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, parce que Mali kɛlɛ kɛra a la, mais min ka ɲi sisan, an k'an kɛlɛ, an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que k'an ka jamana lawuli. Vraiment, o de ye ne ka laɲini ye, parce que tende min filɛ nin ye, ni mɔgɔ min b'a dɔn, fɛn b'a dɔ don dɛ, parce que n'i y'a fɔ, hali ni bɛ yɔrɔ jan, mɔgɔw bɛ boli ka na a lamɛn. Dɔn bɛ se ka k'a la, a bɛ se ka lamɛn. Donc n'a mɔgɔ y'a mɛn, cela veut dire koba dɔ de bɛ yen. Donc a bɛ mɔgɔw tugu ɲɔgɔn na. O de y'a a baara, a ka baara fɔlɔ yɛrɛ y'o de ye, ka mɔgɔw tin tugu ɲɔgɔn na. Donc vraiment, an bɛ bɛɛ fo, an bɛ an ka jamana président fo. A ye min kɛ nin ye, vraiment nin de ka ɲi pour que an Maliyɛnw ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, ka taa Kidali, Tawudeni fo Kayi, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, k'an ka culture bila valeur la. O de ka ɲi bɛɛ bi Mali la, hali kɔ kan. Ni Mali fɔra dɔrɔn, bɛɛ b'a dɔn culture don. Donc vraiment, o diyara n ye. Non, vraiment, a ma gɛlɛya s'an ma. An yɛrɛ min yɛrɛ min digira an na, an tun b'a fɛ an n'an ka orchestre ka jouer an ka deux titres inédits. An tun y'an labɛn o kama, mais u y'a bɔ a ma. Sinon n'an tun y'a kɛ, walahi, an bɛ to tan na, une heure de 15, an tɛ tɛmɛ a kan. Donc cela veut dire k'an y'an labɛn, an un mois de kɛ fɛ internat la Kidali sani ka se yan. An n'an ka gouverneur, an nana ɲɔgɔn fɛ sira la. Donc an sera sira la, an tilala ka na avion la fo Tombouctou. Non, ani biennale min kɛra Mopti, o cɛ ka jan ɲɔgɔn na. Vraiment, organisation dɔ kɛra yan, a n'o bɛ kɛ biennale la, a ka ɲi, parce que a bɛ mɔgɔw don ɲɔgɔn na. Depuis an nana yan, a foyi ma tigɛ an na. Vraiment, problème kelen min tun bɛ yen, n bɛ se k'a fɔ, o ye salle ko de ye, parce que nin sugu, an bɛ nɛnɛ waati de la. N'a a sugu tun kɛra salle kɔnɔ, a tun bɛ ja ka tɛmɛ nin kan, parce que dɔw bɛ yen, u nɛnɛ b'u la. Troupe fɔlɔ mun tɛmɛna, an y'a ye nɛnɛ b'u la, donc o jouer ka prestation kan. N'a bɛ kɛ salle kɔnɔ, vraiment o bɛ diya n ye, pour que vraiment bɛɛ ka to fɛn sira kelen kan, parce que an min nordiste ye. An bɛ nɛnɛ muɲu, mais sudiste ninnu t'a muɲu. Donc vraiment, an b'a ɲini vraiment bɛɛ fɛ, CHAN biennale bɛ kɛ région min na, an k'a essayer ka salle ɲɛnama jɔ min prestation bɛ k'a kɔnɔ. Non, walahi, an m'o gɛlɛya sɔrɔ. Min n b'a dɔn min fana y'a kɛ, parce que fɛn bɛɛ ye programmation ye. Sinon an y'a dɔn, depuis an y'a dɔn dɔrɔn, a to ko tɛ ka ɲɛ. An ka gouverneur ko an ka sira ta, donc an ye sira ta ka na Gawo. An sera Gawo o dugusɛjɛ, donc an nana. Donc cela veut dire qu'an kɔni an b'a latɛnɛ, an t'a ma gɛlɛya. Vraiment, c'est vrai, an tɔɲɔgɔnw Mɔptikaw ni Duwanzan ninnu nana kelen kelen, vraiment a ma ɲa. O yɔrɔnin de y'a a cɛma yɔrɔ ye. Sinon fête jara vraiment. Nin de ka ɲi, jamana jeunesse ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen, ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ. An b'o de ɲini vraiment malien bɛɛ de fɛ. Ah, ne kɔni bɛ ORTM, a b'a ka baara min na, an b'a ɲini a ka sinsin o baara kan, parce que ORTM de b'a to an tɔgɔ bɛ bɔ. Donc o bɛ mɔgɔ caman, fɛn caman bɛ fɔ an ka jamana kan. Hali ne min filɛ nin ye Kidal, mɔgɔw bɛ caman fɔ Kidal kan. Nin ye ne san 2 ye, ne ye n ka poste rejoint. Depuis ne taara fo bi, ne m'a mɛn mɔgɔ sara ou bien mɔgɔ binna mɔgɔ kan. Donc o b'a yira sécurité bɛ Kidal. U bɛ kuma caman fɔ vraiment, u k'o b'o kun na. An ka général, ala, an b'a ala tanu vraiment. A depuis a nana, problème si ma mɔgɔ sɔrɔ Kidal. Vraiment, o de ye kuma ye. N b'a fɔ malien ka bɛɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que an ka Mali. Falaye, n'Ala sɔnna a ma, min ye Baninkɔkaw ye, olu bɛ jouer bi Joyila. Joyila ale mana bɔ yen, min ye Sudu Baba, n'o ye Moti ye, o bɛ yɛlɛ. N'Ala sɔnna a ma, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ stade Baba Alikayiru kɔnɔna na, nɛgɛ kanɲɛ 19. Orchestre Tawudeni, ale fɔlɔ bɛ jouer. N'o bɔra yen, Kulukorokaw bɛ jouer. O ye nɛgɛ kanɲɛ 15 waati ye. O bɛ kɛ salle Alifarika kɔnɔna na, Abarajukaw olu fɛ yen. Biennale ale kɛnɛ kan, ne ni Falaye, an sera ka min sɔrɔ, o ye nin ye. Sɔɔni sisan, an bɛna kibaruya tɔw di aw ma. Mali Culture 2025 sera. Bɛɛ ka wuli k'i jɔ. Mali Culture 2000 waati sera. Bɛɛ ka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko, Maliba kɛra anw ta. Ɲinan kɛra an ka san ye. Bɛɛ ka wuli k'i jɔ. Falaye, su in na ye matigi ka su ye, min ye Noël su ye bi don, ka ɲɛnajɛw kɛ, ka taasibilaw kɛ, ka seliw kɛ. N'Ala sɔnna a ma, an n'an pari k'an labɛn ka taa min ye ni tulonkɛw banna. Falaye, e église ye yan. Aa, ne ma fɛn ye dɛ. Anw dun kan ka, anw b'a bɛɛ de la. Falaye, aa, an ye layikiw de ye, layiki, an b'a bɛɛ de la. Matigi n tɛ ni nin ye ne sɔrɔ Bamakɔ su in na, tanti Jeanne ka so, an bɛ taa an kɔnɔ fa ye tewu, ka wuli k'an jɔ ŋayi, an ka François ninnu fo k'Ala ka san wɛrɛ yira an na. Kerecɛnakaw k'u bɛɛ lajɛlen fo Noël, k'Ala ka san wɛrɛ Noël yira an na. Sini ye Noël ye, Falaye, nka su in na ye a ɲɛnajɛw ye, a batow ani a Ala lakodɔn baaraw, olu bɛɛ lajɛlen ye su in na ye. Noël hukumu kɔnɔna na, Falaye, Yorosokaw fɛ yen, min ye tayɛrisow, k'olu falen don, finikalayɔrɔw falen don tewu, maaw kɛlen don ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen minɛ, sugu kɔnɔnaw falen don tewu, bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ. Min ye Nabila Isa ka nali, ale ɲɛnɛmayali hukumu bɛ sen na. Kalanden minnu bɛ yen n'olu ka kalanyɔrɔw ka jan u ka duw la, olu bɛɛ lajɛlen taar'u ka so yaasa ka se ka taa Noël fête ale kɛ Yoroso n'a marabolo la. Maa minnu bɛ yen sa, n'olu yɛrɛ kɔni tɛ Yoroso dugu kɔnɔ, Falaye, u bɛɛ lajɛlen ye duuru don fiɲɛ na ka t'u ka dugu kɔnɔna na koyi, yaasa Noël ɲɛnɛmayali a bɛ se ka kɛ u ɲɛna cogo min. Mɔbiliw sɔrɔli, taa ni ka segin Yoroso n'a lamini na, Falaye, wulikajɔ kɛlen don Kucala yɛrɛ n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kerecɛnakaw fɛ. Min ye Noël fête ye, bɛɛ bɛ fɛ ka taa k'i faso la. San kɔnɔ siɲɛ kelen don, n'a fɔra i kɔ fo san wɛrɛ. N'an bɔra yen, an bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen. Bafulabe denmisɛnnin 200 ɲɔgɔn na, Olu taara sa ka bɔ min ye Usubijaɲakaw fɛ yen ka kalan k'u kunna, u yɛrɛ bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na. Min ye décembre kalo tile 20 ye, baara ninnu daminɛna. A kɛkun ye min ye sa, denmisɛnw ka se ka dɔnniya d'u la baara ni baarako hukumu kɔnɔna na, u yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ ta ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye, yaasa baarakɛbaliya ka se ka kɛlɛ, min ye tungafɛtaa ka se ka dɔ bɔ o la. Baara in sigira sen kan Kayi ale conseil régional de la jeunesse o ɲɛmaaw olu fɛ. Min ye kibaruya jugu, ja jugu ni kunnafoni jugu, olu dili bɛ se ka bali cogo min na Segu kɔnɔna na, kalansen dɔ fana sigira Segukaw fɛ yen. Maa minnu bɛ k'o baara kɛ sa, o kɛkun ye sa, kunnafonidila minnu bɛ Segu arajosow kɔnɔna na, u bɛ se ka kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ cogo min na, ka se k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don ni nkalon don, yanni k'u fili fiɲɛ fɛ. Kibaruya di ale baara kɔni bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa kibaruya jatigintanw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na, cɛfɔ ni kanbɛn bɛ se ka sigi cogo min na, min ye maaw lafuteni ni kibaruya olu dili ka se ka dabila, yaasa ka se ka bɛn ni kelenya ni mara kɛcogo ɲuman k'o sigi sen kan. FAMACHO ale ka wulikajɔ ye Segu marabolo ale kɔnɔna na, baaraw olu bɛ sen na yaasa ka se ka ji sɔrɔ k'a di, ji sanuman sɔrɔ k'a di, kuran sanuman ka sɔrɔ k'a di. O baaraw bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don bi, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banambakaw fɛ yen. Banambakaw y'a jira sa k'a fɔ ko jiko, kuranko, fo ka taa se min ye u ka orange telefɔni ma, k'olu si tɛ se ka sɔn, sabula min ye taji ye, ale sɔrɔli gɛlɛyara. Nin y'a dɔgɔkun caman ye sa, kuran kɔni, nɛgɛjuru sira, ji ale ni telefɔni, nin si tɛ ka se ka sɔrɔ u ka yɔrɔ la. A bɛɛ lajɛlen tigɛlen don. Min ye Banambakaw ye, welewelema dara u fɛ sa, u ka dugutigilakaw fɛ, ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye yaasa ɲɛmaaw bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko la cogo min. Furuso gɛlɛya, yaasa ka se ka baaraw kɛ, musow bɛ se ka lafiya gwa kɔnɔna na cogo min na, o kɛlen don kalansen ye, kalanso min n'o ye diinɛ ɲɛmaaw, min ye kabila ɲɛnɛmaw, k'olu fara ɲɔgɔn kan kabini nin kalo in tile 22. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, waleya in ale kɔni bɛ ka sigi sen na Motikaw fɛ yen. Barosigi in bɛ tali kɛ musow ka sariya, du kɔnɔna bɛ se ka lafiya cogo min, kɛrɛnkɛrɛnnenya la tile 16 min sigira sen kan yaasa ka se ka wulikajɔ ni timinandiya kɛ musow ka BVG, o kɛlɛli baara bɛ se ka kɛ cogo min na. Musaka ale bɔra WILDAF fɛ, a n'a dɛmɛbagajɛkulu n'o ye UNFPA ye, olu de ye o baaraw sigi sen kan. Falayi, diɲɛ seleke naani kibaruyaw kɔnɔna na sa, ani kɔkan kibaruyaw la, wɔlɔfɔw ka kunnafonidi sɛbɛnw, min ye Senegalikaw ka kunnafoni wɔlɔfɔw ka kunnafonidi sɛbɛnw, Ghana ta ani Côte d'Ivoire ale ni Liberia, AES jɛmuruku filanan min sigira, u y'a baara, u y'u da don a la. Falayi, u ka gafe sɛbɛnnaw y'a jira sa k'a fɔ ko général d'armée Asimi, Abdramani Cani ale ni capitaine Ibrahim Traoré, k'u ye baara kɛ. Baara min sigira sen kan, n'u y'olu sɛgɛsɛgɛli kiimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ, ko jɛkulu in filɛ nin ye, a wulicogo ka ɲi, nka degun bɛ a la, sabula banbaanciwale ni wale kɛlen kɛlen k'u sɛgɛn kosɛbɛ. Min ye fɛɛrɛ jɔnjɔnw ye, k'u bɛ k'olu sigi sen kan, kunnafonidi baaraw bɛ se ka kɛ cogo min. Wɔlɔfɔw ka kunnafonidilaw ko min ye télévision AES min sigira, ale ni min ye baarakɛ banque min sigilen filɛ nin ye, ko ninnu ye cakɛminɛnw ye minnu nafa ka bon kosɛbɛ. Wɔlɔfɔw yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko cakɛmɔgɔ ninnu tali la Falayi, k'a baara kɛra tilennenya ni dannaya ni laadiriya kɔnɔna na. Min ye Ganakaw ye, olu y'u sinsin banque ko kan. Banque nafa bɛ se ka kɛ mun ye? Sanu min bɛ sɔrɔ jamana saba in kɔnɔ, u bɛ se ka kɛ k'u ka wari sinsin, k'a nɔntɔli yɛrɛ ye min ye, u bɛ se ka wari fana dilan u yɛrɛ tɔgɔ la. Min ye Gana kunnafonidilaw ye, olu y'a jira sa k'a fɔ ko AES ka lajɛ in, k'a kɛra lajɛ sanuman ye, lajɛ jɛlen ye. Kɔnɔwarikaw ka kunnafonidilaw y'a jira sa k'a fɔ ko AES ka nin lajɛba in, k'a bɛ hɔrɔnya ni tilennenya kofɔ, ko hali n'o y'a sɔrɔ u ni CEDEAO tɛ ka bɛn bɛnkan kelen na, taacogo ɲuman ni nacogo ɲuman, k'u bɛ k'o sigi sen kan. Asimi ko kɔni ye maa ye, o ka kuma man ca. Min ye Abdramani Cani ye, ko mana bɔ maa maa bɛ fɛ ka jan da, k'o b'o fɔ. Min ye Burukinakaw ka Ibrahim Traoré ye, ale galabu ka kɛnɛ, ko wa ko nin saba bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dafa. Min ye Kɔdiwarikaw ye, u ko ko AES a bɛ se ka baara kɛ, a bɛ se ka taa ɲɛ, nka ɲɛmaaw k'u janto u yɛrɛ la, u kana ɲinɛ jamanadenw kɔ, sabula nin y'a waati caman ye u bɛ ɲɔgɔnyew kɛ, jamanadenw olu minnu tun kan ka kɛ u ŋunanfanw n'u taafanw ye, k'u ɲinɛna olu kɔ. Kɔdiwari kunnafonidilaw ko Falayi, ko AES ko siniɲɛsigi bɛ a ye, sabula sɔrɔ bɛ yen, min ye nafolo bɛ yen, jamanadenw bɛ yen, dugukolo b'u bolo, wa u tɔ tora cɛsiri ani timinandiya ye. N'an bɔra yen, Cadi jamanakuntigi n'o ye Idris Debi Mama Itno ye, ale ye yamaruya di ko ka sɛgɛsɛgɛli sigi sen kan, maa minnu bɛ ka kuma jatigintanw fɔ u ka wolomasiri tabaw ma, maa minnu bɛ ka kuma jatigintanw fɔ u ka jamana yɛrɛ ɲɛmaaw ma an'u ka calatigɛ jɛkuluw ma. Min ye bataki in kɔnɔna na sa, u y'a jira sa ko waleya fɛn fɛn bɛ yen bi, n'o kɛlen don kɛlɛ ye, kɛlɛ min ye kunnafonidi ye, n'o bɛ ka kɛ jamana wɛrɛ maaw fɛ, ko Cadikaw tɛna jɛn n'o ye bi, u tɛna jɛn n'o ye sini. Jamanakuntigi y'a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ka wolomasiri tabaw ma ani jamanadenw ma, k'u k'u jija kunnafoni jatigintan ni kunnafoni bɔyɔrɔntanw, k'olu fɔli o dabila, k'a bɛ na ni basigibaliya ale ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye jamana kɔnɔna na. Keniyakaw fɛ yen, ntɛnɛn tɛmɛnen, Kenyakaw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye kibaruya kolon ni kibaruya datigintaw fɔli la ani maa minnu bɛ binkanni kɛ maa 119 o ɲɔgɔnna siganamaw la tɛgɛ sera ka da olu kan u ka dugu min kɔnɔ n'o ye Mayinari ye. U y'a jira sa ko min ye maa 198 o maa tɔw fana kan ka ɲini yaasa u bɛ se ka gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na cogo min na, sabula k'u bɛ jɛkulu la, jɛkulu minnu bɛ bi n'olu kɛlen ka kankaran ta ka ɲɛsin bɔlɔlɔ sanfɛla ma, waleya cɛjugu bɔsin tigilaw ale ni ka bin maaw kan. Fɛn caman bɛ bi n'o ye yuruguyurugu ye k'u kɛlen don k'olu sigi sen kan. Faransikaw fɛ yen, Faransi wasabulon ale ye bolo da wuli sɛbɛn dɔ la, sɛbɛn min n'a to n'o ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye, u ka jamana bɛ se ka musaka sɔrɔ cogo min na k'a ka baaraw kɛ yanni babu yɛrɛ ka sigi san musaka kan janvier kalo nata in ale kɔnɔna na. Ukraine ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ ko kurantigɛba bɛ olu fɛ yen u ka dugu caman na bi, dugu caman olu kɔni kɛlen don ka kuranko gɛlɛya ni jiko gɛlɛya sɔrɔ ka sababuya kɛ min ye Irisilakaw ye, olu ka misiliw olu wulila ka dugu caman filenkolon ci k'o dakolon ci. Min ye gosili ninnu ye sa, a kɔni kɔlɔlɔ kɛra min ye, pankuru minnu bɛ yen n'o olu ye Polɔnikaw ta ye, olu y'olu wuli k'u jɔ. Tirikikaw fɛ yen, Faransi npogotiginin 2 olu y'olu minɛ salon sini salon ko npogotiginin 2 in k'u bɛna san 10 kaso kɛ, sabula a yera k'a fɔ sa ko min ye dɔrɔgu a kilogaramu 25 o de yer'u bolo, o tun bɛ ka bɔ Thaïlande. Min ye u ka kiiri kɔni o sigira sen kan, sabula o minɛna Istanbulkaw fɛ yen. A yirala sa k'a fɔ ko maa kelen kelen kɔni k'u kan ka sa min ye euro wari 1990, k'u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka o sara. Wa min ye kaso fana ye, k'u u bɛna kaso fana kɛ, k'u bilara san 10 kaso la, kaso datugulen ye, k'u b'o o kaso fana kɛ. Falaye, Ginekaw fɛ yen, n'o ye Laginɛ Konakiri ye, u y'a jira sa k'a fɔ ko k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ la, n'o ye san 2026 ye, Gineka o Gineka n'i b'a fɛ ka taa États-Unis-kaw fɛ yen, dolari wari 3000 i na o sara ko yaasa i ka se ka visa sɔrɔ. Visa in fana kuntaala tɛ janya, ale ni visa touriste a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kelen ye. K'Amerikaw ka lasigiden min bɛ Ginekaw fɛ yen Konakiri, ale ye kibaruya in bɔ k'a bi k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna Ginekaw doncogo n'u bɔcogo, ko jamana caman bɛ farafinna bi min ye Amerikaw ye, u y'u ka ko olu tigɛ olu la. Farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ, Falaye, kununko Coupe d'Afrique kɛnɛ kan, wɔlɔfɔw ye Botswana kɔni minɛ sa ka 3-0 kɛ olu la. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ kɔni ye sa kabini Coupe d'Afrique daminɛna nin bi ɲɔgɔnna o ka se ka don. Falaye, min ye Coupe d'Afrique ye kabini a daminɛna sa, an bɛ se ka min fɔ, Maroc ale ye Comore bugɔ 2-0, min ye Mali ni Zambie 1-1, Afrique du Sud ni Angola 2-1 ka taa min ye Afrique du Sud kanu na, Egypte ni Zimbabwe 2-1 ka taa min ye Egypte kanu na, Congo ni Benin 1-0 ka taa Congo kanu na, Sénégal ni Botswana 3-0 ka taa Sénégal kanu na, Nigeria ni Tanzanie 2-1 ka taa Nigeria kanu na, Tunisie ale ni Uganda 3-1 ka taa min ye Tunisie kanu na. Bi n'o o ye kalo tile 24 ye, groupe F ale ni groupe E olu bɛ don tulon kɔnɔna na. Falaye, Côte d'Ivoire min ni jɔnjɔn ma ale bolo, ale kan ka jouer. Burkina ni Laginɛ Conakry, Laginɛ équatoriale, olu bɛ jouer Casablanca-kaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye. Nɛgɛ kanɲɛ 15, min ye Soudan ye, ale ni Algérie olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Moulay Alassane o kɔnɔna na. Nɛgɛ kanɲɛ 18 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye, Côte d'Ivoire ale bɛ jouer bi ani Mozambique, o bɛ kɛ Marrakech-kaw fɛ yen. Côte d'Ivoire jɔnjɔn ma ale de bolo. Nɛgɛ kanɲɛ 20, bɛɛ sigilen don ka balontan min kɔnɔ, o ye Cameroun Gabon ye. An sera ka kibaruya min sɔrɔ bi tile kɔnɔna na ka da o tulo kan, yan'o cɛ, Falaye, k'an ka match don, Mali yɛrɛ jouera don jumɛn? Ntɛnɛn tɛ wa? Ntɛnɛn don de tɛ, kalo tile 21 k'an jouelen, El Bilal ye penalty jɛ, ko kibaruya kun fɔra ko cɛ dɔ kirinna k'a sara. Fédération mɔgɔw ko ko maa ma sa, ko k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko maa ma sa bi, maa ma sa sini, supporters si ma sa. Min min kun kirikarala k'a wulila k'i jɔ. Falaye, fédération Mali délégation, Falaye, a bɛ cogo min, an n'an da don a la don nataw kɔnɔna na. An ka délégation ka ca n'an ka balontannaw ye. Liguew ɲɛmaaw taara cogo di ka t'u yɛrɛ sɔrɔ yen? Club de première division ɲɛmaaw bɛ cogo di? Fédération bureau bɛɛ lajɛlen bɛ cogo di? Falaye, jɔnni bɛ k'a wari sara? Don nataw la, an na ɲɛfɔli kɛ maaw ye. Komi an bɛ balontan na fɔlɔ, ni balontan banna, an na nin ɲɛfɔ maaw ka se ka faamuyali kɛ a la. Bi ta, an b'o jɔ yan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi min ye Abarajukaw, Falaye, an b'u fo. Abaraju min ye monument de la paix, a bɛ yen. Abaraju min ye salle Alifarika Ture, a bɛ yen. Donc ɲɛnajɛ belebeleba fila sigilen don biennale hukumu kɔnɔna na Abarajukaw fɛ yen, k'u fo k'u waleɲuman dɔn, cɛsiri ani timinandiya. Wolomasiri tabaw, Ɲagadu n'a ka maaw ani Sanogo, k'u bɛɛ lajɛlen fo. I kɛra polisi ye o, i kɛra garidi ye o, i kɛra gendarme ye o, i kɛra sapeur pompier ye o, i kɛra eaux et forêts maa ye o, i kɛra hali min ye douane maa ye o, fala ye fɛn fɛn bɛ lakana hukumu kɔnɔna na, hali min ye i ka maaw, croix rouge maaw, k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. A k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala n'a kira sɔnna a ma. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni car kura caman caman dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don, Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnba ma.